Moi, je me nomme Ayouba Dramé, jeune artiste comédien, communément appelé par tout le monde Doudou officiel, Doudou les génies, Mzoga Doudou. Ok, Mali Kunafoni Kododo, Mali TV, chaque lundi 18h, à Yashidoro. Koduma nous donnons les Kadaoma. Kabakodo, Mali Kunafoni, Kakunafoni Soro, Imourisini comédien, artiste, donc il y a Mago Bédiana Tika Fenfena, artiste Kunda. Il va sur Mali Kunafoni TV chaque lundi à partir de 18h sur YouTube. Ne fa, ne ba, ne kɔrɔ ni dɔgɔ ni teriw ni balimaw ni sinjiw n'a bɛ fɛ ka joie dɔrɔn aw ɲi kana datugu san hɛrɛ kalo 12 kɔnɔna na aw kana dimi aw kana foyi aw ka nisɔndiya dɔrɔn a ye Mali Kunafoni TV a y'a suit n'a y'a suit ko duman caman de bɛ aw yɛrɛ hakili tɛ artiste minnu na dɛ olu surprise caman ba de b'aw bolo ne tɛ bi yɛrɛ n yɛrɛ n bɔrɔ ni ma yɛrɛ nana ka na n jɔ e ma n nana labɔ cɛ Mali kunna donc dawlaw bɛ ko la dɛ an ka jija an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ o b'a ban ou bien papa o kelen don